se ka tiɲɛ bi, tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi, tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi, tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. E tiɲɛ wulila, namara si kolonbaw yo, tiɲɛ wulila. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, saraka jugu bɔ mori yo, tiɲɛ wulila. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ne ko tiɲɛ wulila, dabali jugu kɛ mori yo, tiɲɛ wulila. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله النور ذاتي والسر الساري في سائر الأسماء والصفات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. An bɛ Ala tanu ka Ala waleɲuman dɔn, k'an sɛmɛ Ala la, ka barika don an ka sigi na ni Ala taala tɔgɔ barikama ye, ka kisi ani nɛɛma deli an dabaga Ala fɛ, a k'o kɛ a ka jɔni sanuman kan, a k'o kɛ a ka jɔnkɛ sanuman kan, Muhamadul Mustafa, ani a soden sanumanw a n'a ka sahaba ɲumanw. Ka aw fo ka waleɲuman dɔn, aw fɛn o fɛn sɔgɔlen banna ni waati in na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan, an bɛ aw bisimila faba kɔnɔna na, Yirimajɔ Kadɔbuguni sigida kɔnɔ, Sheikh Mama Famanta ale ka zaviyaba da la. Laada don an ka seku fɛ, a Sheikh Mama Famanta, tɛnɛnsu o tɛnɛnsu, duwawu kalanni kɛnɛ ani tasibila kɛnɛ bɛ sigi ka ɲɛsin Seyidu Rusuli ma. Baaraw bɛ nun don ni alikuranɛ sanuman jiginni ye ani zikiruw caman ka kɛ hinɛ ye ka ɲɛsin Muhamadul Mustafa a n'a bɔnna sanumanw ma, ni ka sɔrɔ ka taa sigi laban ni wajulu kɛnɛba ye min min ɲɛnamaya an ka jamana in dɔnnibagabaw fɛ, k'a bɛn février kalo tile 15 ma san 2026. A Sheikh Kawu Seku Jakite, ale de ye o tɛnɛnsu sigi ɲɛnamaya. A kɛnɛ bilasirali kunfɔlɔw kɛra an karamɔgɔ Sheikh Tijan Ture ka bɔ Segu, Kira ka dafejɛ. Kɛnɛ in kɔnɔna na, Kira ka dafejɛ a bɔra ka Seyidu Rusuli a fisamantiya a n'a mankutukan caman lase a ka bilasiraliw kɔnɔna na. An ka sɔrɔlenw ɲɛmada ɲɔgɔn fɛ. Tanga ɲininen kɔfɛ dali masakɛ fɛ, a k'an kisi k'an latanga ka bɔ dafɛnw la sɔn juguman tɔɔrɔ ma, n'o ye sitanɛ. Dafɛn min n'a ka jugu Ala ka dugukolo dafɛn bɛɛ, o de ye sitanɛ ye. Dafɛn min n'a ma kɛ adamaden fɛ, o de bɛ adama bɔgɔlama o, fo ka se diɲɛ wuli ma, a tɛ kɛ adamaden fɛ. A silamɛw, tuma min na ni Ala y'an fa Adama dilan, Ala ko mɛlɛkɛw ma: usjudu li Adam. A ko mɛlɛkɛw, a y'a fara ɲɔgɔn kan, a y'a kolo, a y'a biri Adama ye. O yɔrɔ bɛɛ, mɛlɛkɛw y'u fara ɲɔgɔn kan k'u biri Adama ye, fo n'a kɛra sitanɛ ye. Sitanɛ ko: Ala man di k'a kɛ. A silamɛ, Ala ka don ani sitanɛ cɛ. K'an sɛmɛ Ala la, se bɛ Ala min bolo, fanga bɛ Ala min bolo, Ala min b'a ka alaya la ka sɔrɔ dafɛn tɛ yen. Dafɛnw bɛ yen tuma min na, a b'a ka alaya la, wa dafɛnw fatulen kɔ, a b'a ka alaya la, wa alikiyama jɔn don, a bɛna dafɛnw wuli k'u ɲininka ko limanil mulkul yawma. B'a sɔrɔ Ala in b'a ka alaya la. Silamɛw, n'i bɛ ko o ko daminɛ, i sɛmɛ a fɔ bisimilahi rahmani rahim. N'i ye bisimilahi to yen, muso dɔ tun bɛ yen dɛ, n'a bɛna fɛn o fɛn kɛ, a b'a fɔ bisimilahi rahmani rahim, fo a ka bisimilahi fɔ in nana a cɛ tɔɔrɔ. N'a bɛna sigi, a b'a fɔ bisimilahi rahmani rahim. N'a bɛna da sigi, a b'a fɔ bisimilahi rahmani rahim. N'a bɛna Ala ko baaraw ba fɛn o fɛn kɛ, a b'a fɔ bisimilahi rahmani rahim. Dɔw dɔ la, o nana digi a cɛ la. Dɔw nana u ka sanu kalifa muso in ma. Sanu minɛtɔ, a ko bisimilahi rahmani rahim. A taara sanu bila a ka bara kɔnɔ, a ko bisimilahi rahmani rahim. Cɛ taara sanu ta kɔfɛ ka sanu fili kɔlɔn kɔnɔ. Tuma min na ni cɛ ye sanu fili kɔlɔn kɔnɔ, a don dɔ la, minnu ye sanu kalifa muso ma, olu nana ko an n'a ma an ka sanu nɔfɛ. Muso wulitɔ ko bisimilahi rahmani rahim. A taara bara dayɛlɛ, a ko bisimilahi rahmani rahim. Ala ko mɛlɛkɛw ma: sanu min taara ka fili kɔlɔn kɔnɔ, n ti jɛn n'a ye abada muso ka bara in dayɛlɛ ka sɔrɔ sanu t'a kɔnɔ. O yɔrɔ bɛɛ, muso nana bara in dayɛlɛ, a ye sanu sɔrɔ a kɔnɔ. Mais min ye muso kamana gan, a y'a sɔrɔ sanu bɛ bila bara min kɔnɔ, ji b'o la. Muso de m'a ni ji bila. Muso nana sanu segin a tigiw ma. Muso cɛ ko a ma ko: e ne muso, n b'i ɲininka ni Ala ye, e ye sanu in da min? A ko a cɛ ma: ne tun y'a bila min? N y'a bila bara min kɔnɔ, n taara ta o bara kɔnɔ. Cɛ ko a ma: walahi, Ala de y'i dɛmɛ, ne tun y'i ka sanu ta ka taa fili kɔlɔn kɔnɔ. O de kama, muso, n'i bɛ da sigi, a fɔ bisimilahi rahmani rahimi. N'i b'i da dilan kan, a fɔ bisimilahi rahmani rahimi. N'i bɛ dumuni sigi i cɛ kɔrɔ, a ko bisimilahi rahmani rahimi. Nka bi, anw ka musow ko cogo di? Daa bɛ sigi ni TikTok ye, A bɛ lama ni Facebook ye. Ayiwa, donkibaru baroni b'a lama. Ni e ka dumuni ma koya, ne de ta bɛna koya. A labɛntɔ a fɔ bisimilahi rahmani rahim. Ni Ala sen donna a na, barika bɛ don a la ka sɔrɔ ka fili baraji a baraji yɔrɔ kɔrɔ la. Kira ka dafejɛ y'a don yɔrɔ min na, n'a ti bɔn ka bɔ yen k'a don dafɛn ka so. Aminata den belebele Muhamadul Mustafa, Ala ka bulondala ko ni cɛ min tɛ dafɛn tɛ yen, ni cɛ min tɛ sankolo tɛ yen, ni cɛ min tɛ dugukolo tɛ yen, pankamana tɛ yen, fofo disika tɛ yen, basharun la huwa kal bashari ka annahu lu'lu'u bainal hijarati. Wala an fa minnu bɛ kɛnɛ kan, an kɔrɔ minnu bɛ kɛnɛ kan, an bɛ bonya segin a bɛɛ ma. An bɛ kɛnɛ min kan, Ala kira ka kɛnɛ don, sallallahu alaihi wasallam. An ka ɲamakala minnu bɛ yan, an bɛ bonya segin u ma. Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye, Ala k'an bɛɛ laban ɲɛ. O la, an bɛ kɛnɛ min kan, an karamɔgɔ Mama Famata, an bɛ bonya segin a ma, sɛgɛnbali ɲinɛbali, ka kɛnɛ sigi Ala ka cibaa ye. Cɛbaba minnu ye Ala kira kanu ka tunu Ala kira la, walahi a b'o cɛw la. Anw yɛrɛ ka ɲɛnamaya, Alhaji Cheikh Tidiane Touré, kira ka dafejɛ Sefula ka bɔ Segu, anw ma foyi fɔ fo Ala kira bonya, sallallahu alaihi wasallam. Nka n bɛna Ala kira f'i ye dɔɔni, e ka Ala kira dɔn. N bɛna Ala kira f'i ye dɔɔni, a y'i kɛ Ala kira fɛ, a y'i tugu Ala kira la. Cɛ dɔ tun bɛ Ala kira ka sahabaw la, a tɔgɔ de ye ko Suban. E, Suban tun bɛ Ala kira fɛ sa. N'a tun bɛ Ala ka cibaa ye, Suban de tun bɛ bana. Don dɔ la, Ala kira y'a ye a folonkotolen don, a fari faalen don. Ala kira ko a ma: n terikɛ, mun b'e la bi? A ko: Ala ka cibaa, foyi tɛ ne na, ne miirila ko dɔ de la, o de bɛ ka ne bana. Ala kira ko: o ye jumɛn ye? A ko: ni ne ma e ye tile kɔnɔ, bɛɛ b'a dɔn ko a bɛ juguya ne ma. Ni ne e ma baro kɛ, a bɛ juguya ne ma. Mais ne miirila, Ala ka cibaa, ni ne donna alijinɛ kɔnɔ, e donna alijinɛ kɔnɔ, anw ni e tɛ place kelen ye. O tuma, n'an bɛɛ nana don alijinɛ kɔnɔ sisan, o tuma ni ne ni e ma ɲɔgɔn ye, aw bɛ grand pion na, anw bɛ petit pion na, ni ne ni e ma ɲɔgɔn ye, Ala ka cibaa, alijinɛ de nege bɔra ne na sisan. Ja, cɛ dɔw tɛ alijinɛ ɲini na. Anw ka sigi ko mawuludu, ne b'a fɔ mɔgɔw ye: a ye mawuludu kɛ, a ye kɛ Ala ka ciba fɛ. Ne kan bɛ Muhamadul Mustafa ma. Jinɛ minnu ye Ala kira dɔn, ne kan bɛ Ala kira ma. Jinɛw ye Ala kira dɔn, Muhamadul Mustafa. N'i ma Ala kira dɔn, sinanw ye cɛ min dɔn, ne kan b'o ma, Muhamadul Mustafa. N'i ma Ala kira dɔn, ntɛlɛnfɛn ye cɛ min dɔn, ne kan b'o ma, Muhamadul Mustafa. N'i ma Ala ka ciba dɔn, pankamana ye cɛ min dɔn, Muhamadul Mustafa. Min bange don jirala dafɛn bɛɛ la, o de ye Aminata den belebele Muhamadul Mustafa. E, a y'i kɛ Ala kira fɛ sa. N'i ma kɛ Ala kira fɛ, cɛw ye Ala kira dɔn, cɛw tugura Ala kira la. Wa Ala kira bange don a jirala dafɛn bɛɛ la. Aminata ko ale sigilen, ale ye mankan mɛn a kɔnɔbara la, mankan bɛ ka bɔ, kumakan bɛ ka bɔ ale Aminata kɔnɔ, k'i nisɔndiya ko belebele dɔ bɛna bange bi. Ale den bangenen min kɛ, ko ale sinna ka mankan mɛn ten, ko kabasu dɔ bɔra sanfɛ, fɛn dɔ nana ale Aminata den ta ka yɛlɛ n'a ye, ko ale tulo bɛ mankan la: tufu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. E, ko a ye taa ni Muhamadu ye, a ye taa Ala kira jira jikɔnɔ jɛgɛw la, olu ka Ala kira dɔn. A ye Ala ka ciba jira bamaw la, olu ka Ala kira dɔn. A ye Ala kira jira maliw la, olu ka Ala kira dɔn. Nin bɛɛ ye Ala kira dɔn. U nana Ala kira da dɔ bɛ zamzamiw dalen. Aminata ko ale ye mankan yɔrɔ mɛn, kabasu dɔ bɔra sanfɛ, o nana ale den ta. Ale ye mankan mɛn ko tufu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. E, ko a ye taa ni Muhamadu ye sa, a ye taa jira kungo kɔnɔ waraw la, waraw ye Alakira ye, olu ye Alakira dɔn. Sinanw ye Alakira ye, olu ye Alakira dɔn. Diden ye Alakira ye, olu ye Alakira dɔn. O nana Alakira bila ko ale tulo bɛ mankan la ko tufu bi Muhammadin. E, ko a ye taa ni Muhamadu ye. U taara Alakira jira, jinɛw ye Alakira dɔn. U taara Alakira jira, mɛlɛkɛw ye Alakira dɔn. U ye Alakira jira, pankamanaw ye Alakira dɔn. U taara Alakira jira sɛtanaw ka gurupu la, sɛtanaw ka lini bɛɛ tigɛra Alakira bangedon. Sɛtana denmisɛnninw ko sɛtana kɔrɔba ma: ba ko bi an m'a faamu dɛ, an ko an bɛ fɛn o fɛn kɛ bi su in na, a bɛɛ tiɲɛna an bolo. Sɛtana kɔrɔba ko sɛtana misɛnninw ma: a ye n kɔnɔ n ka taa renseignement complet ɲini ka na d'a ma. A taara i yaala min kɛ, a seginna ka na, a ko: n denw, ko ja belebele de bangena bi, Muhamadu Mustafa de bangena bi. Nka fɛɛrɛnin dɔ bɛ ne sɛtana bolo, ni den o den n'a bangena, ne bɛ pikiri dɔ de k'o den la, o la ni sɛtana jɔyɔrɔ bɛ k'a la. N kɔnɔ n ka taa n ka sɛtana pikiri kɛ Muhamadu Mustafa la. A taara min kɛ k'a bɛ taa ka sɛtana pikiri kɛ Muhamadu Mustafa la. O yɔrɔ bɛɛ a taara sɔrɔ Jibirila y'i yɛrɛ yɛlɛma k'i kɛ mɛlɛkɛ jigi ye k'i jɔ ala kira kɛrɛfɛ. Sitanɛ ko a bɛ gɛrɛ ala ka ciba la. Jibirila y'i sen kɛ ka sitanɛ ta fo ka taa bin. A ko a denw ma ko a y'a cogo dɔn ko ba bugɔra bi, ko bi tɛ don gansan ye dɛ. Ja zamzamiyu ni dafɛn tɛ kelen ye. Aminata den belebele, ala kɛra cɛ min fɛ, ne ko sinɛni ye ala kira dɔn. Ni mɔgɔ min ma ala kira dɔn, ja sinɛni kusayara e ye. Donsokɛ ye sinɛni minɛ, cogoya t'a bolo. A ko sinɛni ko ala kira ma, a ye ala ka ciba ye. Ja sinɛni bɛ ala kira dɔn. Sinɛni ko ala ka ciba, e bɛ ne ka kan mɛn, mais donsokɛ tɛ ne ka kan mɛn. I t'a fɔ donsokɛ a ka ne bila, ne jiginna sisan, n bɛ taa sin ɲini ka di n denw ma wa? Ala kira ko a ma ko donsokɛ, sinɛni in bila, a bɛ taa, a bɛ segin ka na. Donsokɛ ko k'o bɛ kɛ cogo di? Ko a ye k'a bila bɛ nin. Donsokɛ taara, sinɛni taara denw fɛ. A ko a y'a teliya, an n'a ba tɛ ɲɔgɔn ye min kɔfɛ, o dan ye bi ye. A y'a teliya ka sin min. Denw ko ko ka sin jumɛn min? Ko ne bɛ ka Muhamadu Mustafa de bila garanti la. Denw ko ko e de bɛ ka Muhamadu Mustafa bila garanti la, k'e bɛna sin d'aw ma? Anw jɛnna sin kɔ, anw bɛ Muhamadu Mustafa dɔn, anw bɛ alakira dɔn. Sinɛni ye cɛ min dɔn, Muhamadu Mustafa. Ne kan bɛ cɛ min ma, Muhamadu Mustafa. N ko miniya ye cɛ min dɔn, Muhamadu Mustafa. Miniya n ko alakira donna kuluwo kɔnɔ, miniyanba dɔ bɛ yen, o miniya o tun bɛ kuluwo in kɔnɔ, o bɛna fatu. O y'a fɔ a den ye ko n denkɛ, i kana bɔ kuluwo in kɔnɔ. Don dɔ la mɔgɔw bɛna ban alakira la, u bɛna a gɛn ka na don kuluwo in kɔnɔ. N'a donna yen, k'an ka foli fɔ a ye an ka kabila tɔgɔ la. O miniya in sa kuma sera o ma alakira ye. O fana y'a fɔ a den ye ko n den, i bɛ to kuluwo in kɔnɔ yan, zamzamiyu adamadenw bɛna a gɛn, a bɛna don kuluwo in kɔnɔ. N'a donna wo in kɔnɔ don min na dɛ, i k'an ka foli fɔ a ye. Tuma min na mɔgɔw banna alakira la, alakira ni Sedina Bukari taara don kuluwo kɔnɔ. O donnen kuluwo in kɔnɔ, miniyanba in ye alakira kasa ta. Ja zamzamiyu kasa ni cɛtɔw kasa tɛ kelen ye. Muhamadul Mustafa allazi tamma ma'nahu wa suratahu thumma istafahu habiban bari'un nasami. Alakira kasa zamzamiyu, miniya y'a kasa ta. Miniyanba in juguti juguti k'i lama lama k'a bɛ bɔ wo kɔnɔ. Sedina Bukari y'a ye fɛn dɔ bɛ fɛ ka bɔ wo kɔnɔ, a y'i sen da wo da la, fɛn in kana bɔ. Tuma min na n'a y'o kɛ, miniyanba ko k'a bɛ bɔ cogo o cogo, a y'i kunkolo kɛ ka Sedina Bukari sen ɲɔni. Sedina Bukari ma sɔn. A y'i sen kɛ k'a ɲɔni, a y'i kunkolo kɛ k'a ɲɔni. Sedina Bukari m'i sen bɔ yen, miniyanba y'a kin. Tuma min na ni miniyan ye Sedina Bukari kin, Sedina Bukari binna ka wɔsi. Alakira ko a kɛra cogo di, i sen bɔ dingɛ da la? Miniyanba in fosira ka bɔ dingɛ kɔnɔ. A ko asalamu aleyka ya habiballah, asalamu aleyka ya kalilallah, asalamu aleyka ya akramal kalki alallah. E Muhamadu bin Abdullah, ne miniyan mankan don n yɛrɛkun tɔgɔ la, ne miniyan mankan don n fa tɔgɔ la, ne miniyan mankan don n mɔkɛ tɔgɔ la. N fa y'a fɔ n ye, o fa y'a fɔ a ye ko e Muhamadu bin Abdullah, ko mɔgɔw bɛna ban e la k'e gɛn ka na, k'e bɛna don nin kuluwo in kɔnɔ. Muhamadu bin Abdulayi, ko anw miniyanw bɛ dugawu ɲini e fɛ, e ka dugawu kɛ anw miniyanw ye. Ni adamaden min bɛ e Muhamadu dɔn, anw miniyanw bɛ e Muhamadu dɔn. Ee, ni mɔgɔ min ma alakira dɔn, ja miniyan kusayara ni e ye. A ko Muhamadu, o t'a bɛɛ ye, ne bɛ fɛ ka meleke i la, n bɛ fɛ ka meleke i la. Alakira ko n'i y'i meleke ne na, n bɛ baga sama ka bɔ i la, i ye sa ye, mais i cɛ bɛ ɲɛ diɲɛ saba ye. Ni miniyan ye alakira dɔn, ni mɔgɔ min ma alakira dɔn, ja sa kusayara ni e ye. Waraba ye cɛ min dɔn, Muhamadu Mustafa. Didenw ye cɛ min dɔn, Muhamadu Mustafa. O de kama jinɛw kumana cɛ min fɛ, Muhamadu Mustafa. Ni sɛ kasira, min bɛ sɛw ka kan mɛn, Muhamadu Mustafa. N dalen fɛn, ne ye cɛ min dɔn, Muhamadu Mustafa. A tɛ to an ka kɛ ala ka ciba fɛ wa? Siga t'a la, a y'i kɛ alakira fɛ. Ala ye alakira kɛrɛnkɛrɛn kiraw ka jɔyɔrɔ. Ala ye min di alakira ma, faka nabiyina fi kalkin wa fi kulkin walam yudanu fi ilmin wala karami. Wallahi, ala ka ciba, a ye kiraw dan yɔrɔ jan. Ala ye bonya min di, a ye kelen kelen di kiraw ma, k'a bɛɛ di cɛ min ma, Muhamadu Mustafa. Kira bɛɛ cira ni kelen ye, mais zamzamiyu cira n'a bɛɛ ye. Nin kuma in kɔrɔ ye di? Nabilahi Lutu, Nabilahi Lutu, ale ka mɔgɔw tun bɛ min kɛ, gwari jɛgɛniya, gwari jɛgɛni. Ala ye Lutu ci a ka mɔgɔw ma k'u ka gwari jɛgɛniya dabila. Cɛw bɛ cɛw ɲini, musow bɛ musow ɲini. Ala ye Lutu ci u ma k'u k'a dabila. U m'a dabila min kɛ, Ala ye mɛlɛkɛw yɛlɛma, Sedina Jibirila, Ala ye olu yɛlɛma k'u ka taa Sedina Jibirila, k'u ka taa Lutu ka mɔgɔw halaki, Jibirila ni Mikayila. Tuma min na n'u taara Lutu ka dugu la, Lutu kamana ganna. Ninnu ko Lutu ma, Lutu, i hakili sigi, anw ye mɛlɛkɛw de ye, anw tɛ buna adamaden ye. Tuma min na ni dugu tilala, warijɛgɛni ninnu ka dugukolo, Ala y'a tigɛ. Jibirila y'i kama don dugukolo kɔrɔ ka dugukolo tigɛ ka yɛlɛ n'a ye. Kuranɛ b'a baro bɔ, wajalna aliya safila, wajalna safila aliya. E warijɛgɛni dangadenw, u ka dugukolo, Jibirila y'a tigɛ ka yɛlɛ n'a ye a sanfɛla. E min b'a mɛn cɛya ma ka yɛlɛma ka kɛ muso ye, ka cɛ kurusi bila, ka muso taafe siri, k'i kunkolo dilan, k'i voix yɛlɛma, ka baya siri, k'i jukuru yɛrɛyɛrɛ, ko e tɔgɔ de ye ko Tani Jɛnɛba, i ta de tiɲɛna. Siga t'a la dɛ, ko warijɛgɛni dangaden dɔ bɛ yen, ko fa ye lahiya fa min kɛ, ko k'a ka saga kunkolo jeni, k'a ko ba, k'e ma se k'o di cɛmisɛnninw ma, ka d'a kan ale kɛra muso ye sa. Siga t'a la. O tuma gwarijɛgɛninw, sisan gwarijɛgɛnin misɛnninw, a ye nin lamɛn. Ala ye min kɛ Ala kira ye, o ɲɔgɔnna ma kɛ dafɛn ye. U ka dugukolo de tigɛra ka yɛlɛ n'a ye, fo gwarijɛgɛninw bɛ ɲɔgɔn yɛlɛma, ɲɔgɔn ɲininka, mɛ k'a firi, fajalna aliyaha safilaha. A sanfɛla kɛra a dugumana ye, a dugumana kɛra a sanfɛla ye. Kelen de dira Lutu ma, mɛ a bɛɛ dira cɛ min ma, ne kan b'o de ma, Muhamadul Mustafa. Kɛnɛ in wajulikɛla principal kun ye an karamɔgɔ Asɛ Kawuseku Jakite, ni ale ti maa dogolen ye dɔnniko binanku kan an ka jamana in kɔnɔna na. N'a fɔra k'a fɔ sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye, Seyidu Rusuli a kofɔli ani a mankutuli, ale ye o cɛba ye an ka jamana in kɔnɔ. An ka jɛ an ka sɔrɔlenw ɲamada. N b'a fɔ ko Ala k'an kisi sɛtanɛ tɔɔrɔ ma, mais anw b'a dɔn ni yeelen min bɔra, contact gosira, ko yeelen bɔra, ko Ala kira ko, sɛtanɛ bɛ boli. Hadamaden sɛtanɛ ani jinɛ sɛtanɛ, u se ka na o kɛnɛ kan. An b'a fɔ ko hadamaden halalaw dama de bɛ yan kosɛbɛ. Kɛ i bɛ maa caman jɔlen hadamaden sura la, sɛtanɛ moteur de b'a la, o bɛ hadamaden carcasse la. N'i ye Ala ko ni Ala kira ko fɔ dɔrɔn, ale fari bɛ faga. O min ye balani so ani kuntanko ko tɛ kun min na, a bɛ se ka 2 bila, a bɛ jɔ ka culotte don, k'a b'a lajɛ ko Barça bɛ ka jouer, ko Messi de ye but don wa, karisa de ye but don wa, k'a sɔrɔ but donni tɛ foyi ɲɛ ale ye. Min b'i ka diɲɛ ani lahara dilan, nin kɛnɛ don, mais bɛɛ tɛ se ka na dɛ. Ayi, bɛɛ tɛ se ka na. Maa kunnandiw de filɛ ka na yan. Anw yɛrɛ ye kunnadiya sɔrɔ k'an ye maa kunnandiw sɔrɔ yan ka sigi nin kɛnɛ in kan sisan nin waati na. Mun bɛ se ka nin kɛ ni Ala kira tɛ? Walahi, ka ni jigi tigɛ Ala la. Don dɔ i bɛ jɔ, i bɛ ɲaga baara dɔ la, karamɔgɔ, lahara Ala t'i ɲininka la, mais nin kɛnɛ ninnu, Ala b'i bɔ bolo la ko don dɔ k'i ni Ala kira ka dafejɛ k'a sigira, k'a ye kuma dɔ fɔ k'o tora e hakili la, o kanu in sabatira aw cɛ, o kanu in a b'a kuncɛ arisu suma de la. Nin kɛnɛ ninnu sigili, walahi, bɔda don hadamaden bolo. Ni suw ma dafa don min, ni hijiw ma dafa, ni nafilaw ma dafa, ni k'i bɛ mina ko kira kosɔn k'a delila ka baara dɔ kɛ, hali kafiri ni a ye mawudu dɔ kɛ Ala kira kama, walahi, diɲɛ na Ala b'a bonya d'a ma, a wa lahara Ala b'a niyɔrɔ d'a ma. Min ma deli ka sali, n'a ma sujudu bi, a ma foyi kɛ, kafiri, n'a ye nin kɛnɛ ɲɔgɔnna sigi Ala kira tɔgɔ la, masa in subahana wa taala, diɲɛ na a b'a bonya d'i ma, lahara a b'o bonya d'i ma. An bɛna don kuma kɔnɔ, i bɛna dalu sɔrɔ. Kuma tɛ, a kɔrɔ don kosɛbɛ. Kɛ dalu bɛna d'i ma k'a d'aw ma ko arijina hɔrɔnmusow ani arijina cɛbaw, a kamalenbaw, olu de sigilen filɛ nin kɛnɛ kan ko Ala kira ka kɛnɛ. Anw fana bɛ Ala fo ka Ala barikada. Alihamudulila, an nana kuma sɔrɔ an karamɔgɔ bolo ani Ala kira ka dafejɛ. Alihamudulila rabbil alamin. Konu Dramɛ, tuma dɔ la i ni maa dɔ ma ɲɔgɔn ye farisogo la, ou i ni maa dɔ ma taama, tuma dɔ la an ma ɲɔgɔn ye, mais bi tile in na, réseau ye bɛɛ jira ɲɔgɔn na. An karamɔgɔ ko ten ko yoma tubila sarair kosɛbɛ, ko don min ko gundo bɛ bange. Kabini diɲɛ na bi, Ala filɛ ka gundo bange. Minnu ye kelen ye, u bɛ ɲɔgɔn dɔn, a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn koyi kosɛbɛ. I bɛ se k'i yɛrɛ kala fili. Sisan ne bɛ ka sira fara, nka n bɛ ka taa Mama Faama ta fɛ. Dɔw ko ne ma ye komi n y'a tɔgɔ mɛn, n ko tɔgɔ in bɛ mɛn. A yɛrɛ kɛra mu furaduru alami ye waati jumɛn? A ye danbe ka na fara maa kunnandiw kan. Man intama li zawi saadati yas'ad. Ni maa min danbe ka na maa kunnandiw ma, i yɛrɛ bɛ kunnadiya sɔrɔ. Allah, Cheikh Famanta, alhamdulillah rabbil alamin, an nana wele jaabi, Ala kira ka wele sallallahu alaihi wasallam. N'i y'o lase an ma waati o waati, ni darura tɛ, an bɛ n'o jaabi. Kɛnɛ in tɛ bonya sɔrɔ k'anw nana koyi, bal anw de bɛ bonya sɔrɔ k'an nana Ala kira ka kɛnɛ kan. Anw de bɛ bonya sɔrɔ k'an nana sigi Ala kira ka kɛnɛ kan sallallahu alaihi wasallam. Ayi, karamɔgɔ, kan'i yɛrɛ lajɛ koyi, Ala kira lajɛ. Karamɔgɔkɛ min ye nin kɛnɛ sigi, a ma kɛnɛ sigi k'ale tɔgɔ ka fɔ koyi, ko Ala kira sallallahu alaihi wasallam. An b'an karamɔgɔw fo, Daramew, an b'an karamɔgɔw fo minnu y'an sɔrɔ yan. An ye maa maa sɔrɔ yan, karamɔgɔ, an ma jɔ maa si la. An ye maa maa ye Cheikh Famanta fɛ, an b'a dɔn k'o ye maaba, maa sɛbɛma minnu bɔra dubaw kɔnɔ, o kosɛbɛ kɛ minnu bɔra maa ɲɛnamaw na, olu de bɛ taama ɲɔgɔn fɛ. N'an ye dafejɛ ye yan, an b'a fɔ k'an ma taa yɔrɔ jɛ fiyewu. An b'a fɔ Ala ma k'a ni ce ko n'u ka jɛ ɲini nin bɛɛ fɛ. Dakuruɲɛ kelen min bɛna fɔ an fɛ, an karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ a bɛɛ bonya b'a la. O kɔfɛ, an baw bɛ yan kosɛbɛ kɛ, an b'a fɔ ko arijina hɔrɔnmuso ma. An bɛna dakuruɲɛ kelen fila min fɔ, u bonya bɛ kuma in na, olu fana u tɔɲɔgɔnw da nka fadenya kɛnɛ kan, an ka bɔ faden kɛnɛ kan, Ala kira ka kɛnɛ. Ni maa min da la, i da a bɛɛ la. Walahi, an b'a fɔ ko Ala kira ka musobaw ani an falaka minnu bɛ yan, Koro Dramɛ, k'an ma jɔ maa si la, bɛɛ bonya bɛ anw fɛ. An bɛ maa maa ye, an b'i lajɛ ni Ala kira kanu de, sallallahu alaihi wasallam. An ye maa maa ye kɛnɛ kan, an b'i lajɛ ni Ala kira de, salawatullahi wasalamu alayhi. An jɔn tɛ maa si la. O kɔfɛ, an b'a dɔn ko Ala kira ka nɔɔrɔ, o de filɛ ka anw kamariya. Wa jamu rasulullahi la yatasaasu. Wallahi, Ala kira ka jama n'o ye dɔn bɛɛ o na jiri. Koro Dramɛ k'a fɔ: auzubillahi mina shaitani rajim, bisimilahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah allazi man tawakkala alayhi kafahu, alhamdulillah, alhamdulillah allazi la yaqib man da'ahu, alhamdulillah, alhamdulillah allazi man tawakkala alayhi la yakil ila khairihi, alhamdulillah hubban, alhamdulillah shukran, alhamdulillah yawman wa shahra, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala rasulillah sayyidina wa maulana wa habibina wa qurrata ayunina wa wasilatina ila rabbina abil qasim muhammad al mustafa. N'a fɔra Muhamadu Mustafa, i b'a fɔ ko sallallahu alaihi wasallam. Kana sɔn maa k'i da o la koyi. Ni maa min y'i da konu o la, a ka diɲɛ ni lahara bɛ ɲɛ ka tɛmɛ i kan kosɛbɛ. Ni maa min kan kɔrɔta ni Ala kira ye, Ala t'o kan minɛ i la. Ni maa min ma maloya n'i kan kɔrɔta ni Ala kira, Ala bɛ nafiya min bɛ dusukun na, Ala b'a gɛn ka bɔ i la. A ko ni jama y'i kan kɔrɔta ni salatu ale Ala kira kan, nafiya bɛ gɛn ka bɔ jama la. Ni maa min ni kuran ma passer la dɔrɔn, i yɛrɛ sigi, an b'a ko virus de b'i la. An dun b'a dɔn ko virus tɛ maa si la. Ni Ala kira tɔgɔ fɔra, i bɛ muɲa muɲa, i bɛ ɲagali. O de la an b'a dɔn ko kuran passera. Mais kira tɔgɔ fɔra, e kanuba tɔgɔ fɔra, e ma bɔ i cogo la, an bɛ ɲininka: est ce que min fɔra kanu na, tiɲɛ don? Muhammadu Mustafa, aha, ko i b'a fɔ ko sallallahu alaihi wasallam, Muhammadu Mustafa, Muhammadu Mustafa kosɛbɛ. N'i ko sallallahu alaihi wasallam kosɛbɛ, Ala kira ka hadisa bɛ a bɛ ko min ye fiɲɛ duman, climatiseur, tuma dɔ la amplificateur, k'a ɲɛsin yɛrɛ ma a 70, i y'o de ɲɛsin yɛrɛ ma kabini hɛrɛ la. Abdul Wahab Sha'rani ko ten ko ni maa min ko sallallahu alaihi wasallam, i ye hinɛ bulonda 70, i y'o de ɲɛsin yɛrɛ ma kabini Ala ka hinɛw na, kabini Ala ka fuyudatuw la. Karamɔgɔ, an b'o de sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔ koyi. An b'a fɔ ma ko nurul awali wa sirril anjazil akmal ayni rahmat rabbaniyati wa bahjati al iqtiraati al mutakawwinati al akwaniya khutbi da'iratil kamali wa yaqutati taji mahasin al ghilal sirru zati wa turjumani al asma'i wa sifati sayyidina wa maulana Muhammad al Mustafa المكي المدني التهامي السيد البهي السراج المضي الكوكب الدري صاحب الوقار والسكينة المدفون بالمدينة العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى العمجد حبيب إله العالمين ورحمة للعالمين أبي القاسم محمد المصطفى، محمد المصطفى، محمد المصطفى. الصلاة والسلام عليك يا أبا القاسم يا رسول الله، يا إمام الرحمة، يا شفيع الأمة، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا. إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا في الدنيا والآخرة. يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله. يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله. يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله. الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والحمد لله رب العالمين والحمد لله رب العالمين. ورضي الله عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم والختم المحمدي المعلوم بحر العلوم والفيودات نفس الولاية ختمها ومختومها سر الإله أجله أن يصفى سمس الحقيقة حقه لن يعرف شيخي أبا العباس أحمد أحمد المصطفى ابن المصطفى ابن رسول الله شيخ المشايخ شيخ المشايخ ابن سالم ابن أحمد ابن محمد ابن المختار ابن محمد بن سالم ابن عبد العيد ابن سالم ابن أحمد ابن أحمد ابن علي ابن عبد الله ابن عباس ابن عبد الجبار ابن إدريس ابن إدريس ابن إسحاق ابن علي زين العابدين ابن أحمد ابن محمد النفس الزكية ابن عبد الله الكامل ابن الحسن مسنى ابن الحسن السبتي ابن أمير المؤمنين خليفة رسول الله زوج مولاتنا فاطمة بنت رسول الله شرف وكرم وعن سائر خلفائه وهما لسره من الإنس والجان رضا لا سخط بعده أبدا. وبعد السلام عليكم معشر السادة الأعزاء، السلام عليكم أيها أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Karamɔgɔ ka sin ka kuma tugu an karamɔgɔ bɔra ka kuma nɔrɔma minnu fɔ su in na, ka Ala fo, ka Ala waleɲuman dɔn, ka Ala barikada. An bɛ Shaban kalo, alhamdulillah rabbil alamin, o tɛnɛn su laban an b'o la, alhamdulillah rabbil alamin. Bi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ, an jɛɲɔgɔn an'an karamɔgɔ an'an kanuɲɔgɔn, Ala kama, Ala kira kosɔn, Cheikh Tijani kosɔn, jamana in maa ɲumanw bɛɛ kanu kosɔn, sirifu ahlu bayitu u ka bonya kosɔn, min y'a ka ɲɛnamaya di, n'o ye a Cheikh Famanta Mama Famanta kosɛbɛ. Kɛ o wele sera ma konu bi an nana ko Ala kira ka kɛnɛ, ale y'an wele ko kana Ala kira de ka kɛnɛ kan, ko Famanta ka kɛnɛ ten de, ko Ala kira Famanta wa marratan ukhra satarawna ajaban, siɲɛ wɛrɛw la i bɛna kabako ye. N'i ye kɛnɛ sigi yɛrɛ ka kɛnɛ, o kɛnɛ na kuncɛ don dɔw na ban, mais n'i ye kɛnɛ sigi ko Ala kira, o tiɲɛ na ta furatɔ la, furatɔ la. Wallahi, du o du ni wazifa fini bɛ fɛn san kɔnɔ, kana sigi a la kono Dramé, o dɔnni tiɲɛ bɛ taa. A du tɛ ci, a kalanbulon tɛ ci, a tɛ kɛ kama ko a bɛ kɛ Ala kira kama. Ala kira bɛ fɛ du o du kɔnɔ ni wazifa bɛ kɛ yen, zikiri bɛ kɛ yen, kira nu uruhu bɛ yen, kira nɔrɔ bɛ du o du kɔnɔ, Ala t'o du ci. Wa bi sukaniha diyaru tasud sabiqatu ziyarati ko ten a Cheikh Yusuf Nabahani, la ilaha illallah. A bɛ ka ko sodanso cɛw bɔra waati min, a ko ale ye jɔn ye, ko ale tɛ jɔn ye koyi, ko min ka jɔn ale o fana ka jɔn ye, ko e m'o dɔn, k'o fana ka jɔnfin de y'ale, ko ana abdul abdi, k'ale ye jɔn fana ka jɔn de, k'ale tɛ Ala kira yɛrɛ ka jɔn ye koyi, ko maa min donna Ala kira ka du kɔnɔ n'o y'o servi, n'ale y'o ale yɛrɛ b'o ka samara minɛ la ala ale fana na barika sɔrɔ fɛ. Ni maa min ye Ala kira sɔrɔ k'i tɛgɛ d'o ma k'o jɔsi ale yɛrɛ la, n'ale y'o tigi ye, ale b'a fɔ ma ko seyidi, ale fana bɛ girin o nɔfɛ k'o jɔsi ale la, k'ale bɛ Ala kira ka barika sɔrɔ. A Cheikh Yusuf Nabahani a y'a sɔrɔ koyi, a kɛra kosɛbɛ kɛ jamitul karamatul awliya tigi, a Cheikh Yusuf Nabahani sawayidul haqi o tigi, a Cheikh Yusuf Nabahani konu Dramé. An dontɔ kuma la, Ala kira nɔ o tɛ tunu, an ko Ala ma k'a ni ce. O ye alhamdulillah allazi la yansa man zakarahu. Konu Dramé, maa ma ye Ala tɔgɔ fɔ, wallahi Ala tɛ ɲinɛ i kɔ, wallahi. Kanu o dalilu caman b'e bolo koyi. Konu Dramé, maa si ma Ala minɛ n'i malola, n'i y'a di maaw ma, ni maaw y'i don valeur la, u bɛ tila k'i bin. Ko karamɔgɔkɛ k'a ka dawula tun ka bon koyi, ko jama tun b'a nɔfɛ, jama y'a bila, Ala kira de tun t'a la, Ala kira de tun t'a la. Ni Ala kira donna la, wallahi jama in ti bila. Ayi, suma dɔ bɛ yen n'o ye muhamadiya suma ye, n'u y'o sɔrɔ yɔrɔ min, u tɛ fara in na kosɛbɛ. N'i y'a ye maa min fana nana konu n'a taara yafa ma, o de fara a cɛ, o ye kunnadiya gɛngɛba, o de ye maa dɔw gɛngɛ ko sa'iru sa'ada yasugu unasan ila hazi hadra wa sarifu ilahi yasrifu unasan anha. Famanta dɔw bɛ na zawiya kɔnɔ, tuma dɔ i bɛ dɔw yɛrɛ kɛ mukadamu ye, ko kalanyɔrɔ musoba yɛrɛ don, tuma dɔ la a bɛ tila k'a ka minɛnw cɛ, a bɛ taa. E m'a gɛn dɛ, Jogo dɔ de b'a la, o jogo man ɲi, o ni Ala ka tɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Fini dɔ bɛ yen, o tɛ gala ta. N'i y'a cɔngɔ gala la cogo o cogo, gala bɛ tila ka bila. N'o taara, i b'a fɔ ma a cɛ n'a y'o carré kɔnɔ, a b'a fɔ k'an yafar'i ma, k'a fɔra an ye ko Cheikh Tijani y'a fɔ ko nɔrɔ gɛngɛba k'a bɛ maaw dɔw gɛngɛ ka na nin hadara in na. N'i nana, i tɛ se ka taa. Mais n'i y'a ye n'i nana, n'i tilala ka taa ka na sigi a la, Ala kira de y'a gɛn. Faama ta Cheikh Tijani ye maa min gɛn, kana sama o nɔfɛ dɛ. I bɛ taa sɔrɔ hɛrɛ t'o tigi la, hali n'a y'a sɔrɔ e y'o kɛ mukadamu ye, a bɛ taa. Mais ni maa min nana ko Ala kira dɔw nati, walahi o tɛ taa. Ɔ, Ala kira ka jama filɛ, sallallahu alaihi wasallam, kunnaja gɛngɛba, o de filɛ ka anw bɛɛ gɛngɛ k'an nati yan. Allahu akbar. Ko ni dugu jɛra, u tɛ lafiya. An ka taa, an bɛ taa min? An bɛ taa faama ta fɛ. An bɛ taa mun fɔ? La ilaha illallah. An bɛ taa mun fɔ? Astaghfirullah. An bɛ taa mun fɔ? Salatul fati. Anw bɛ taa mun fɔ? Jawharatul kamali. Konu Dramɛ n'a nɔrɔ ye maa min minɛ, n m'a fɔ ni e nɔrɔla la dɛ, mais ni nɔrɔ ye maa min minɛ, i tɛ se ka tila la abadan. A y'a to nɔrɔ k'aw minɛ, n'o ye la ilaha illallah nɔrɔ ye. A y'a to nɔrɔ k'aw minɛ, n'o ye Ala kira nɔrɔ ye, sallallahu alaihi wasallam. Anw ɲɛ bɛ faama de la ko y'a ka guide ye. Hakika yɛrɛ la, faama ta tɛ koyi, Cheikh Tijani don. Cheikh Tijani yɛrɛ hakika la, min bɛ ale ye min présenté, o de ye Muhamadi. Kɛnɛ sigira tuguni, yeelen bɔra kan nana tilefɛ tile ko kana dɔnni fɔ la min natɔ dugukolo kan. Ala kama ko qad jaakum minallahi nurun wa kitabun mubinun, suratul maida kɔnɔ. A ko baati, a ko yeelen nana, la lumière, la lumière. Eh, faama ta, n'i ye yeelen bɔ ko Ala kira ka yeelen, la ilaha illallah muhammadu rasulullah. Ahan, kosɛbɛ kɛ. Tɛnɛn su o tɛnɛn su, ale bɛ ka mawulu de ɲɛnamaya. Nin ye mawulu dɔ de ye o. Tɛnɛn su o tɛnɛn su, hali n'ale y'a kɛ tɛnɛn su o tɛnɛn su, a bɛ ka Ala kira de ka ɲɛnamaya, a bɛ k'o de kurakuraya. Bal an b'a fɔ k'a bɛ k'a yɛrɛ de kurakuraya. Ala ko cɛ ma ko warafa'ana laka zikraka, e tɔgɔ foli Muhamadu, anw de y'a kɔrɔta. Min bɛ ka taa sanfɛ, ni nɔrɔla la, faama ta, i yɛrɛ bɛ taa. Nka ni maa min nɔrɔla Ala kira la, i bɛ taa. Konu Dramɛ ni waati ma kɔrɔ siyɛn 100 jamana in kɔnɔ, ka taa Tɔnbɔkutu, ka taa a bila Kayi, n tɛ bɔ jamana in kɔnɔ dɛ. Minnu nɔrɔla Ala kira la, o don duloki faralen de tun b'u la, maa tun t'u ka yɔrɔ dun, u ka du kɛra ziyarakɛyɔrɔ ye, u ka dɔnni tiɲɛ taara. U bɛɛ y'a fɔ k'olu tɛ, ko nɔrɔ min don, ko Ala kira don. Minnu ye Ala kira wele ko nɔrɔ, a Sheikh Muhammad Abdullahi Suad dafinu dini nuruhu amal bilad, nin fulakɛ ye kamalenba ye Ala kira ko la, sallallahu alaihi wasallam. A san 37, a ye kabako lamaga ni Ala kira ni salatu ye Ala kira kan. Ni a tɔgɔ fɔra, e b'a ko k'a ye san 100, san 200. A bangena Gasanbaro 1815. Cheikh Tijani ɲɛma dogo san min, a Sheikh Muhammad Abdullahi Suad a nana Gasanbaro, a fa Balle jamana kɔnɔ, a bangena yen. La ilaha illallah. E ko olu dara, olu de ko Ala kira ma ko nɔɔrɔ don. Minnu ko Ala kira ye nɔɔrɔ ye, n'a donn'u ka du kɔnɔ ni yɛlɛ masa i jɔ, an ka taa kira nɔfɛ. K'an nana sɔrɔ ko Ala kira ko ka dɔɔni fɔ Ala kira la. Ala kira de bɛ se ka fɔ ka ban. A bɛna don min, Ala k'a ma ko yeelen. Jɔn bɛ se ka yeelen minɛ? E bɛ yeelen cogoya dɔn wa? O ye anw yɛrɛ ka yeelen ninnu ye. Kira dun, salawatullahi wasalamu alayhi, kabini gale gale, i bɛ ɲininkali kɛ ko Ala kira daminɛna waati jumɛn? Ko n'i bɛ se k'o fɔ, ayi, i b'a fɔ ko i b'a fɔ astaghfirullah. A bɛ komi n'i bɛna Ala ɲininka ko Ala ye sɔrɔla waati jumɛn. Ne ni e, n balimamuso, an bɛɛ b'a fɔ ko astaghfirullah. Awwalun bila ibtidaa, gale gale ka sɔrɔ daminɛ waati t'a la, wa akhirun bila intiha, masa min bɛ bada bada, a tɛ ban, o de tɔgɔ ko Ala. O n'i b'a fɛ ka Ala kira ɲininka, ko Ala ɲininka, i bɛ Ala de ɲininka ko Ala wa waati jumɛn kira sɔrɔla yen? A bɛ f'i ye ko kabini don min a fɔra Ala ye ko a bɛ a ka Ala kɔnɔ, a ye kira sɔrɔ yen. Nɔɔrɔ min sɔrɔla yen, nɔɔrɔ kɔnɔ, nɔɔrɔ ka nɔɔrɔ, an wala anw b'a fɔ ma ko nurul awali, ko wa sirril anjazil akmal ayni rahmati rabbaniyati wa bahjati al iqtiraati al mutakawwinati al akwaniya khutbi da'iratil kamali wa yaqutati taji mahasinil khilal. Ko n'o dara, minnu bɛ Ala kira dɔn, u b'a fɔ ko nin salatu, ko n'i y'a fɔ k'a nɔɔrɔ ka bon, k'i kana tɛmɛ 22 kan. N'i tora ka tɛmɛ o kan, k'a bɛ maa kɛlɛ. La ilaha illallah. U b'a fɔ ma ko nurul awali, nɔɔrɔ gale gale, ko jɔn ye? Ko Muhamadu Mustafa. E mana wa ko yelen wa? O ne b'a fɛ ka Ala kira de fɛ yen. N balimamuso, an ka fara ɲɔgɔn kan tabali sanfɛ ka jɔn ye Ala kira ye. A Cheikh Famanta, e kɛra maa kunnandi ye. O maa kunnandi, an karamɔgɔ dafɛji, a barika Ala kira kanu na. Kunu Dramɛ, o karamɔgɔ yɛrɛ de filɛ ka wari bɔ koyi, ko ka Ala kira jansa, sallallahu alaihi wasallam. Karamɔgɔ minnu bɛ kɛnɛma tuma dɔ la, olu tɛ Ala kira dɔn. Minnu bɛ so kɔnɔna na, n'u ka kɔlɔsi bɛ yen, olu de b'a dɔn ko Ala kira min ye. N'i ye Ala wele ni tɔgɔ bɛɛ ni musajabu ma sɔrɔ, ne bɛna maloya nin ko in na. Taa dulon Ala kira la, walahi, n'i y'o salatu in kɛ, i tɛ su 3 k'a la f'i ka jaabi sɔrɔ. I bɛ miliyɔn caman minɛ k'a sɔrɔ i ni kunnawolo bɛ bɔ, kunnawolo bɛ bɔ, a bɔra o la. E tɔgɔ tɛ koyi ko bi Muhamadin. La ilaha makhsusun bil izzi, makhsusun bil majdi, makhsusun bil sharafi. Wallahi, i tɛ ala kira kɛrɛkɛrɛ abada ni ala b'i sigi kɔ. A bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ ni cɛ min ye, Muhamadu Mustafa ko kharajna bihi min kulli diqin wa khummatin, dakhalna bihi fi zilli amnin wa ismatin, atatna bihi lillahi asbaghu ni'matin, lahiqna bihi subbagh min kulli ummatin, ko lawlahu lakana al-ba'du yasbiqu al-kullu. Ɲɛ tɛ n b'a fɔ la, maa maa a bɛ ka maa ma ɲɔgɔn faama ta, a bɛ ka yɛlɛ ko nin ye gundo belebeleba dɔ ye. An donna degun degun na, an bɔra bɛɛ la ni ala kira ye. Ee, waliju bɛ nin fɔ Konu Dramɛ, n'i ka zikiru kɛ, n'i ka salatu kɛ so kɔnɔ, ko yanni ka bɔ i ka nin kɛ siɲɛ 41. A kɛra ko o ko kama, ala sɔnna. Anw bɔra degun bɛɛ la ni ala kira ye. Kharajna bihi min kulli diqin wa khummatin. Degun bɛɛ, hami bɛɛ, anw bɔra la ni ala kira ye. Sufɛ bɛ hami, ee, nin bana bɛna laban cogo jumɛn? I bɛ hami ne ka denbaya balo cogo, ne yɛrɛ ka nin ko in bɛna laban cogo jumɛn? Ka lafiya d'i ma i sigilen ka sɔrɔ ma bɔ golo ka kono, a bɛ kɛ ni ala kira ye. Ko dagalna bihi fi zilli amnin wa ismatin. He, ni sɔnnitigiw y'u sɔnni bɔ, wallahi, ni donna ala kira ka suma na, a banna, maa tɛ se. La ilaha wa man takun bi rasulillahi nusratu in talqahu al-usr fi ajamiha tajumi. Wallahi, ni waraba bɛnna kosɛbɛ, ni ala kira de kɛr'i dɛmɛba ye, Konu Dramɛ, a bɛ bɔ sira la. Ee, salawatullahi wasalam. Anw donna suma bɛɛ la ni bajo Aminata Muhamadul Mustafa. Ee, an Konu Dramɛ, maa min tun bɛ nin dɔn kosɛbɛ, a Sheikh Mahamad Baba Dramɛ ninnu, n'i ye nin bayitu ninnu fɔ, u b'a fɔ ko e bɛ nin kɔrɔ dɔn. Allahu akbar. K'i ye kuma de fɔ, est ce que i b'a kɔrɔ dɔn? Nin bɛ min dilan, Allahu akbar. Ko kibiriti ahmar, mercure rouge, ko ye ala kira de ka koma kɛ ɲɛma, a bɛ kɛ ni ala kira ye, ka finman yɛlɛma k'a kɛ jɛma ye, ala kira don. U b'a fɔ ma ko kimiyawu, i hakili la ko ko wɛrɛ don, ala kira yɛrɛ de kimiyawu ye. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha, minnu ye kabako kɛ ni ala kira ye, ni waati sɔrɔla, minnu ko ala kira ma nɔɔrɔ, n'u y'u tɛgɛ di ala kira ma, Sheikh Umar el Futi tal ako ala innani akhtartu alhabiba wa rabbahu fabayatu hubban wa ayatu hizbahu wa kuntu lahu sayfan wa harabtu harba kaza falyakun man qaddasa Allah qalba wa ma faza illa man tamassaka bil makki. Ako mahabbatuhu fardun wa kanat ghanimatan liman analaha bayna al anami azimatan li izhariha qulna wa kanat salimatan nuhibbu rasulallah dinan wa shimatan walimla wa qad sana al wara bima sanna. Cheikh Umar أكون نجوت بذكر الحاسمي المسمد وفزت به فوز المحب المحمد لأني بحمد الله في حب أحمد سنيت. لا إله إلا الله. إيه، الأكرم صلى الله عليه وسلم. Cheikh Umar a tun bɛ maa 100,000 balo kosɛbɛ. U y'a ɲininka k'a bɛ kɛ ni jo ko ni ala kira ye. Ɲɔrɔ, Ɲɔrɔ, ee, Konu Dramɛ, la ilaha illallah. Maa minnu bɛna ka kɛnɛ kɔnɔ koyi, e ma kɛnɛ sigi ko ala kira wa? La ilaha illallah. Afrique Ouest kɔnɔ, minnu ye kabako kɛ, Cheikh Umar tulɔrɔfana don dɔ, tulɔrɔfana, Cheikh Umar ye tura 1000, tura 1000, a y'o de fa k'a di maa ma ko tulɔrɔfana. A kɛra Ɲɔrɔ dugu min na ko Sinbi, a bɔra Kayi Madina ka na jigin dugu dɔ la kosɛbɛ kɛ Yelimane jamana kɔnɔ. A nana Jɔka, a bɔra Jɔka, a nana dugu min na, u b'a fɔ ma ko Sinbi. Sinbi filɛ Ɲɔrɔ kɛrɛfɛ ani yen man jan. A sera waati min ko da Adama ise tal Cheikh Tidiane ka khalifa filɛ, ala kira khalifa, ala kira ka khalifa filɛ kungo kɔnɔ, minnu tun bɛ se ka cɛw ɲɛnabɔ ni salatu fatiha, Cheikh Umar. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Eh, maaw nana Cheikh Umar, la ilaha ko da Adama ise. An baw, aw ɲɔgɔnna de y'a bange koyi. Cheikh Umar ba de sɔnna, farafinmuso dɔ de y'a bange, arabu tɛ, a fa tɛ arabu ye, a ba tɛ arabu ye, futakamuso dɔ de Cheikh Umar bange. A sɔnna a cɛ Cheikh Umar, a ko ne denw bɛ diɲɛ bɛɛ dan. A don min a taara Egypte, a ye maaw kamana gan. A taara Bani Israël, a ye maaw kamana gan. N bɛ ka min fɔ, ziiri tɛ koyi. E ka sigi b'a di ma prévisible congrès dialectique, a tɛ se ka sɔn. Wallahi, sɛbɛnfɛn min don, Cheikh Umar a donna kurusu kɔnɔ Jérusalem misiri kɔnɔ. Cheikh Umar, o y'a sɔrɔ arabu a y'u kamana gan, fadenya nana arabu la ko nin farafinkɛ mun ye nin ye, nin ye jɔn ye, a ye nin kalan bɔ min? An baw, a ye sɔn dɛ. An minnu tugura maa ma faama ta nɔfɛ, a ye maloya bɔ faama ta la, a ka denw di minnu bɛ se ka jamana in bɔ bolo la don dɔ, o tɛ se ka k'aw kɔ dɛ. Muso, a ye sɔn aw cɛw ye, a ye suli aw cɛw ye, a ye barikaw ɲini. Cheikh Umar ɲɔgɔnna bɛ sɔrɔ hali sini, n'a ba ɲɔgɔnna sɔrɔla, Cheikh Umar ɲɔgɔnna bɛ sɔrɔ. E kana siga la koyi. E kunu a saaki baaki min ye kunu maaw sɔn, bi a bɛ a bɛ se ka maaw sɔn hali sini. Wallahi, ala min y'a di kunu, zil quwwatil matin, o fanga kelen b'a la bi, a bɛ se k'a di. Ala ka magasin banna de wa? Ma indakum wa ma inda Allahi baaqin. Balimamuso, kan'i jigi tigɛ, Cheikh Umar ɲɔgɔnna bɛ se ka sɔrɔ. Ee, ala k'a kɛ Cheikh Umar jansa ye, k'an baw ma k'u ka barika. Kɔni Dramɛ, ne bɛ n ko an bɛna taa de cɛ minnu ye yeelen bɔ yan Afrique aussi kɔnɔ ni ala kira ye. Faama ta y'an wele ko kana dɔ de fɔ ala kira la sallallahu alaihi wasallam. Anw bɛ min dɔn Cheikh Umar ninnu na, Cheikh Umar ye kabako min sɔrɔ nin jamana in kɔnɔ, a k'a y'a sɔrɔ ni ala kira ye. Ee, an karamɔgɔ k'a barika la ilaha. Kɔni Dramɛ ko salatu ala kira kan salawatullah. An baw, a y'a barika, ala ka kɛ ala kira jansa ye, ala ka Cheikh Umar ɲɔgɔnna da aw ma. An baw, ala ka sabali ani muɲu caman, ala k'o d'aw ma. N'i y'a mɛn ko zawiya, an ba nu de koyi. N'i y'a mɛn ko mawuludu, an ba nu de koyi. N'i ko ko ziyara kɛnɛ kɛnɛ kan, ko wallahi wara kullu azimin azima. N'i ye cɛba fɛn fɛn jɔlen ye dogo la kɛnɛ kan, musoba dɔ de b'a kɔfɛ. Ee, mawuludu diyara, dumuni de sɔrɔla yen. Ziyara yɛrɛ diyara, dɔ de sigilen bɛ tasuma kɛrɛfɛ. Anw dan ye ko maa ma nana ni kosɛbɛ ɲaamɛ. Tuma dɔ la misi caman nana, saga caman nana. An baw ninnu de bɛ sɔn koyi, olu de b'a tobi, a bɛ diya, maaw b'a dun. Awa, aw b'o tasuma min n'a bɛ sigi a kɛrɛfɛ, walahi ala b'a barika da aw denw na. Muso, a ye sɔn. N'aw sɔnna dɔrɔn, a banna. Ee, diɲɛ kana fɔ seku koyi, aw k'a lajɛ k'an cɛ don. Ne b'o nin di an balimamuso yɛrɛ ma. An t'a to an bɛna tɛmɛ waati min, aw ye sansiba sɔrɔ. Allah ko nin kɛra anw furucɛ ye, k'a kɛra anw balimakɛ ye, a tilala ka kɛ anw ka seku ye. Mais a ye fɛn dɔ effacer ka bɔ yen, a bɛ gagner diɲɛ ni lahara. Paranya kelen dɔrɔn k'o di an baw ma, an balimamusow ma. N'i ye maa min sɔrɔ k'i karamɔgɔ don, Cheikh Konu Dramɛ, comme Cheikh Famanta ɲɔgɔn na, comme Dafejɛ ɲɔgɔn na, kan'a lajɛ ko ne furucɛ don. Paranya kelen a effacer dɔrɔn ko cɛ in bɔra, ko ne ka seku don. N'i y'a don o cogo la, walahi den fɛn fɛn b'i la, a bɛ fɔ a bɛɛ ma ko seku. Ala bɛ sɔn fana, walidenw k'u ɲɔngiri, u b'u tɛgɛ da u kunna. Mais n'i ye seku in dɔgɔya so kɔnɔ ka tasuma d'a kan, ale bɔra a ka maɲumanya kɔnɔ, a sabalila, a muɲuna ko maaw kana dɔn o, ala bɛ tila k'a jira diɲɛ bɛɛ la. I tɛ den sɔrɔ min bɛ kɛ lalimu ye, i tɛ den sɔrɔ maaw bɛ fara min kan ɲɔgɔn kana min na. Ala tɛ walidenw kɔrɔ abadan k'a di muso ma, muso ma sɔn a cɛ ye. Muso, a ye sɔn. N'aw sɔnna dɔrɔn, zawiyaw bɛ jɔ. N'aw sɔnna, kalanyɔrɔ ninnu yɛrɛ bɛ jɔ. N'aw sɔnna, duw bɛ jɔ, mawuluduw tɛ ban, ziyaraw tɛ ban. Don bɛɛ a bɛ diya. Paranya kelen dɔrɔn. Ayi, sunkalo bɛ ban sun na, o tɛ dɛ. Ayi, ne ye nafila sun kɛ, ne ye zikiru kɛ, zikiru caman tɛ. Konu Dramɛ, an filɛ sabani kalo la, a bɛ sun, o yɛrɛ tɛ. Paranya kelen dɔrɔn, paranya kelen, fɛn dɔ effacer ka bɔ yen, cɛya effacer, i ka seguya in bila yen. N'i y'a k'i ka segu ye kaba, i b'i sago sɔrɔ diɲɛ ani lahara. Ala k'an sago d'an ma diɲɛ ani lahara. A ye to an ka to an ka diinɛ kan, diinɛ sɛbɛma. Faama ta ye, faama ta ye nin ka nin sigi nin ye kisi kunu de kosɛbɛ kɛ. Karamɔgɔba minnu bɛ yan, nɔrɔtigi minnu bɛ na, alhamdulillah ko dafejɛ nana. Sini i bɛ karamɔgɔ wɛrɛ tɛnɛn, su wɛrɛ a ye na lamɛnni kɛ. Jamana diinɛ sɛbɛ, walahi aw karamɔgɔ tɛna maa wele yan min bɛna kalo kalo kuma fɔ aw ye. A tɛna maa wele min bɛ batara kuma fɔ a ye. Awɔ, ni de ye sɛbɛ, n'i ma sɛbɛ minɛ, tulonkɛ bɛ taa n'i ye. Nin de ye sɛbɛ, jamana diinɛ sɛbɛ filɛ. An ka masabu ye masabu maliki, akida min b'an bolo, o ye ashairaw de. Faama ta ɲininka, a ye kitabu minnu kalan kosɛbɛ kɛ, karamɔgɔ Amadu ka kalanbulon na, a lakidari ninnu ani lasimawi ninnu kosɛbɛ. E ka dafejɛ kalan ɲininka, a b'a fɔ ko samaradani, an y'olu de kalan, n'o ye risala ye, fatihul jawad ninnu, misbahu salik ninnu, jawahiril ikilili ninnu, n'o ye Sheikh Khalil juzul awal, juzu sani, tuhfatul hukam kosɛbɛ kɛ, a sarahaba tasuli ninnu ani karusi ninnu, n'o ye kosɛbɛ Sheikh Khalilu sarha ninnu ye, fawakihu dawani ninnu, n'o ye risala ninnu sarhu ninnu, siraju salik, n'o ye misbahu saliki o sarhu ni asalu madalik, n'o ye fatul jawadi sarhu ye. N'i ye nin kitabu ninnu sɔrɔ i ka so kɔnɔ, a banna. Wallahi n'i y'a kalan, i bɛ se ka kɛ alihadi ye. K'a ta depuis i ma bange fo ka n'i bange fo don min n'i fatura, tiɲɛ bɛ tila cogo min bi, a bɛɛ ɲɛnabɔlen bɛ nin kitabu kɔnɔ. E bɛ nin karamɔgɔ sanuma ninnu to yen ka taa sidɔnbali ta min ma kalan, karamɔgɔ t'a la, a b'i sigi i ka diinɛ na, a b'i buruja. Awɔ, kisi yɔrɔ ye kelen de, a ye seku ninnu minɛ. Ne bɛ ka ladilikan de d'i ma koyi. Cheikh Ibrahima ko ten, sahibil faidati a Tijani, a Cheikh Ibrahim Niass, a nana waati min, a ko n balimakɛ, a ko n bɛ kɔnɔnandiya f'i ye. N balimamuso, n bɛ kɔnɔnandiya f'i ye, kɔnɔnandiya min nkalon tɛ min na fiyewu. A ko n bɛ min fɔ aw ye, a ko fɛn a ye tarika Tijaniya minɛ. Ale ka waati o ni bi waati yɛrɛ tɛ kelen ye. Depuis ale ka waati, a ko kisi bɛ min na bi, o ye a ka sɔrɔ karamɔgɔ b'i la. Karamɔgɔ bɛ la bi, n balimakɛ, karamɔgɔ bɛ la bi, n balimamuso. Ne bɛ ka nin fɛ e de ka se ka kisi. K'a ta Cheikh Tijani ka taa go ala kira la, a ɲaaminen tɛ. Minnu bɛ ka nin kuma kura ninnu fɔ, o bɔra min? Ale ye jɔn de ye? Cheikh Tijani kuran dusa san 7 ko o ye ala kira ka miracle de ye. Ala k'a ma ko inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. E ma kalanbolo muso ye, an bɛ k'a fɔ, muso bɛ k'a fɔ a nɔfɛ sɔrɔ bɛɛ y'a faamu. O ala kira jugu t'a fɛ nin sɔrɔ in ka fɔ. Ayi ayi, a t'a fɛ a ka fɔ. Kɔni Dramɛ b'u ka sali min siɲɛ caman, o tɛ nin fɔ. E tɛ nin gundo dɔn. N'i ye nin fɔ ka sɔrɔ i tɛ ala kira fɛ, i bɛ halaki de. Maa min ko sirifikɔ banna, n'i bɛ nin sɔrɔ in kalan, i b'i yɛrɛ de dangana. Ala ko kira jugu inna shani'aka huwa al-abtar. E jugu de ko tigɛlen don, Muhamadu kɔ ma tigɛ. Cheikh Tijani ninnu ye ala kira ka mujizaw de a Cheikh Abdul Qadir Jilani olu ye ala kira ka mujiza de Ibrahim Dasuki ninnu olu ye ala kira ka mujiza de Ahmadu Rufai ninnu olu ye ala kira ka mujiza de la ilaha illallah. Hey. Cheikh Sidi Ahmed Tidiane an t'a ta ale la an ka taa ne ko n ka nana ko ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko Dramé ninnu nɔrɔtigi ninnu de b'an minɛ koyi. Cheikh Umar salila ni maaw ye waati min a tilala waati min u y'a ɲininka ko Cheikh Umar k'i ye nin dɔnni sɔrɔ cogo di? An kabakɔrɔ koyi. O dɔw u ye Cheikh Umar ɲininka a ka silisila la, a ye silisila in fɔ k'aw sigi u bɛ se k'a fɔ sisan la ilaha illallah Muhammad. U ye Cheikh Umar fɔ a y'a yɛrɛ a y'a fɔ k'a fɔ ne bɔra karisa la, ne bɔra karisa la, a sera fo an fa Adama la. E min yɛrɛ don hali t'i fa tɔgɔ dɔn, e tɛ hali mɔkɛ bɔyɔrɔ dɔn yɛrɛ. Dɔw bɛ se k'a ta o de la ka taa gufan fa Adama la. Ee konu Dramé maaw tɛ kelen ye koyi. Cheikh Umar tilala waati min u ye Cheikh Umar ɲininka ko Cheikh Umar ko nin dɔnni ye jumɛn ye? A ko nin tɛ kitabu kɔnɔ koyi, a ko nin ye ne ba de. A ko ne ba, a ko ne cɛw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ, a ko ne bɛ cɛw ɲɛnabɔ, ne m'o sɔrɔ o tɛ kitabu kalan ye koyi. A ko ne ba ka barika ko da Adama isi a sera yɔrɔ bun Sayid a wasɔrɔ n'a ba ye k'a sɔrɔ kalan na a y'a ka waati maa bɛɛ da kalan na. Ni sigira la sini sɔgɔma ka bɛ se ka prévision di ma ko congrès dialectique safinatu saada li ahli dufi wa najada. Eh, a ko k'ale tɛ maa si dɔn ni ala kira tɛ nɔrɔtigi. A ko bihubi rasulillah adhaytu muriba fadailuhu isjada lam yakun mutriba wa izala sadati al-anami wa mutriba darabna ilayhi al-isa sharqan wa maghriba ila an anagna fi managh al-huda al-mahdi. Faama tɛ ye k'aw sigi wele ko ala kira de ka fɔ. Ɔ minnu ye ala kira jira n'a filɛ e ni n'u ye po kelen de ye yan yan dugukolo kan fara jalan kan u sera ka nɔ bɔ. I cɛsiri i bɛ nɔ bɔ walahi ni cɛsiri bɛ k'i ka waati. Cheikh Umar kana kɛ fugari ye dɛ. Anw tɛ taa arabu fiyɛ tuma dɔ la e tɛ maa min dɔn koyi. Kɛnɛ kan kɛnɛ kan n balimamuso Cheikh Umar b'a ladege i bɛ Cheikh Umar ɲɔgɔnna sɔrɔ fara jalan kan yan. Cheikh Umar ye maa 100,000 ne kuma y'an sɔrɔ yɔrɔ la koyi 100,000 hommes. Kɔni Dramé ko kuma b'u la waati min a bɛ don yɔrɔ don min 1854 1854 Cheikh Umar donna da min fɛ yɔrɔ ne b'a yɔrɔ dɔn ani maa 100,000 100,000 hommes kuma lamɛn han maa 100,000 a sera Sinbi waati min u ko Cɛrino ko Seku ko kungo banna. Seku jama mana fara ɲɔgɔn kan kungo bɛ mɔgɔ sɔrɔ dɛ. Maa minnu bɛ mawuludu kɛ e ka dafe diɲɛ ɲininka ko ziyara la ani mawuludu la a bɛ dépense min kɛ a b'a f'i ye. Cheikh Umar ni maaw bɛ kungo kɔnɔ maa 100,000 u ko kungo banna. Ɔ ni kungo bɛ maa 100,000 na ko n'o solution ye jumɛn ye? La ilaha illallah. Cheikh Umar ko ka na ni balo ye a ko ka taa a ka kalanden nɔfɛ a ka bagan bɛ minnu nɔfɛ. Cheikh Umar min tun bɛ taama kungo kɔnɔ est ce que nin de tun bɛ ko dɔn? La ilaha illallah. A n'a ka gouvernement dafalen baloko bɛ maa min bolo baganw bɛ maa minnu bolo minnu bɛ bagangɛnyɔrɔ la a b'o kalama balo bɛ minnu bolo yɔrɔ min na olu ni kɛlɛ tɛ taama ɲɔgɔn fɛ olu bɛ kɛlɛ kɛrɛfɛ i t'a dɔn olu bɛ zone min fɛ a kan ka taa sigi yɔrɔ min minnu bɛ taa kɔlɔn sen ji kan ka sɔrɔ yɔrɔ min a bɛ sabati yɔrɔ min nin bɛɛ bɛ fulakɛ nɔfɛ. Cheikh Umar a y'a sɔrɔ ni ala kira de ko sallallahu alaihi wasallam kono Dramé jama farala ɲɔgɔn kan waati min Cheikh Umar ko ka taa tura 1000 tura 1000 tura 1000 ka na di maa 100,000 ma ko n'o bɛ tila cogo di? 1000 tura 1000 ko k'a di maa 100,000 ma. A y'a ka ministre dɔ u b'a fɔ ko Mahamadu Akili o tun ye expert comptable ye. A ko nin bɛ tila cogo di? A ko Seku a ko nin ka nɔgɔn. A ko jama ye fara fara ɲɔgɔn kan a ye a kɛ maa kɛmɛ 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 u bɛ tura kelen d'aw ma kɛmɛ kɛmɛ u bɛ tura kelen d'aw ma kosɛbɛ. Cheikh Umar tan o bɛnna tura 10 ma o don. Cheikh Umar ye tura 1000 tura 1000 a y'o de di maa 100,000 ma. O ma dumuni dun wa? Basi dunna waati min o bɛ kɛ basi sugu jumɛn na? Cɛw de tun bɛ kungo kɔnɔ minnu bɛ tobili kɛ. Ee an karamɔgɔ la ilaha illallah kɔlɔsi ye barika ye koyi. Trésor min tun bɛ Cheikh Umar bolo kungo kɔnɔ kimayaw min tun b'a bolo ala kira don n'a kamana ganna yɔrɔ yɔrɔ a bɛ bɔ bolo la ni ala kira ye wallahi. Cheikh Umar a ko najawtu bi zikri al-hasimi al-musammadi wa fustu bi fawz al-muhibbi al-muhammadi. A ko n kisira waati min ye ala kira fo. Faama ta e na bɔ bolo la koyi. Ni maa min jɔra ni sira ye maa min jɔra yelen a bɛ furan ka bɔ yen. A ko ale Cheikh Umar k'ale bɔra bolo la waati jumɛn? K'ale ko k'a bɛ ala kira de fo. E ye salatu caman kɛ so kɔnɔ salatu fati k'a di musow ma k'a di cɛw ma ko dama tɛ koyi. K'an ka kɛnɛ dɔ sigi quartier la a ka kɛ yelen ye su o su an ka bɔ ka sigi kɛnɛ kan ko anw fana ka kɛ nin ka kɛ anw ka samedi soir ye. Komi e b'a faamu n'o cogoya de dɔw b'u ka wariw labɛn k'u ka finiw labɛn k'a passer k'a labɛn k'an bɛna taa ala kuta anw ka labɛn tɛnɛn don tɛnɛn su fɛ k'an bɛna ala kira baro. Sallallahu alaihi wasallam. Wala nana Ala kira de baro su in na. Sumu min don, sumu in sigira ko Ala kira ka sumu, sallallahu alaihi wasallam. N'i sira ɲɛ na bi, a fɔra i sira sumu min na ko Ala kira wa. An bɛna taa fleur présenter Ala kira la su in na, juma tɛnɛn su in na, ko Cheikh Mama Famanta a y'an wele Ala kira. Awɔ, an ka foli filɛ a Cheikh Muhammad Mama Famanta. Ni maa b'a dɔn i tɛ nin kɛnɛ ninnu sigili, a tɛ dabila. Wallahi, maa dɔ bɛ kunnaja sɔrɔ ni nin kɛnɛ de. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Min b'an kɔnɔ, a bɛɛ tɛ se ka fɔ, a tɛ se ka fɔ. Ala kira, sallallahu alaihi wasallam, min b'an kɔnɔ, o tɛ se ka fɔ, nɛn tɛ se k'o fɔ. Min bɛ dusukun kɔnɔ, o tɛ se ka fɔ. Mais n balimakɛ, i gagnera diɲɛ ni lahara ni farala Ala kira ka jama kan su in na. Min nana sigi yan, yanni ne bɛ taa salatu fati la, Kono Dramé, Ala kira kanu jama in na su in na. Ni sira ɲɛna ko i sira mun na, a fɔ n sira Ala kira ka kɛnɛ kan. Kuma banna. Faama ta tɛ yen koyi. A fɔ ko n ye sumu kɛ Ala kira ye, ɲɛ min sira ɲɛna Ala kira kama, Ala t'o ɲɛ jeni. Kono, an ka taa seru kalbi la. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu, abekafu sallu alayhi wa sallim تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الهدى إلى صراطك المستقيم وعلى آله وقدر ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما الصراط بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وقدر ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما والخاتم لما ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وقدر ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أي حاجة. Alhamdulila, kɛnɛ in kuncɛlen, an ye an ka kɔrɔfɔ galamani tɛngu maa minnu ye kɛnɛ in seereya, Sheikh Mama Famanta ale ka zawiya a cɛbaw tɔgɔ la, an balimakɛ Makan Kamara, ale bɔra k'u ka nisɔndiya yira an na. An ka jan ka sɔrɔlenw ɲɛmada. Maa bɛ wele fɛn dɔ kama, o b'a sɔrɔ e yɛrɛ b'o fɛn in dɔn, a dɔnniya b'i la, a fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ dafa i la. Mais ni i nana ko yecogo ou bien ko kɛcogo, a bɛ se ka farifa don i la. An ye ka Seku Jakite wele Yirimajɔ Kadɔ Buguni na ani Boso Buguni na. Ɔ, a nana. An y'a wele laɲini min kama, an wasara, laɲini sɔrɔla. Cɛba minnu n'olu tɛmɛna na, an m'u ye an ɲɛ na, hali an t'u ka baaraw kalama, a y'an kunu k'o daw yɛlɛ an ye. An y'u caman tɔgɔw mɛn an tulo la su in na, ka tila k'u ka baara n'o ye a ka fɔli la, ka tila k'an kana tuguni salatili fati. Fɛn in bɛɛ ye o de ye. An bɛ diɲɛ laban waati min na, k'a jira an na, an bɛ sun min kɛ, an bɛ sali min kɛ, an bɛ hiji min kɛ, an bɛ jaka min kɛ, nin bɛɛ bɛ an nafa. Nin ye alabato yɛrɛ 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 de ye. Nka siratɛli ye min ye, n'i ti nimisa la fiyewu, i y'a kɛ kɛcogo o kɛcogo, i bɛ hɛrɛ dɔ sɔrɔ a kɔrɔ diɲɛ ani lahara. A y'an sɔrɔ ɲɛ o sira suru la k'o jira an na, ka tila ka dugawu ɲini a fɛ, ka dugawu k'a yɛrɛ ye. A bɛ baara ye min na, Ala k'a bolo mɛn a na, Ala ka n'a ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati. Ala kana jugu ban n'a la, Ala kana jugu se a la. Ni sago jugu sago, Ala ka n'a sago ɲuman d'a ma. Karamɔgɔ nisɔndiyara, kalanden bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara, kadɔbuguni bɛɛ nisɔndiyara, an ka kumatigi yɛrɛ nisɔndiyara. Maa si tɛ yan nɔ ko min ma nisɔndiya. An bɛ dugawu kɛ dɔrɔn, Ala ka n'a sara, Ala ka n'a sara. Ɛ, nin kɛnɛ in, a ka d'an ye. Anw di kalo o kalo ntɛnɛnsu kɔnɔ dɛ. Kalo mana jɔ dɔrɔn, n'a ma ntɛnɛnsu fɔlɔ sɔrɔ, a ma filanan sɔrɔ, a ma sabanan sɔrɔ, a k'a jija kɔni ntɛnɛn o ntɛnɛn, a ka kalo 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 kɔnɔ, kalo kɔnɔ, a ka ntɛnɛn 2 sɔrɔ ka n'o kɛ anw fɛ. O ka d'an ye, hali n'a bɛ kɛ 2 ye. Anw tɛ kelen fɛ, an bɛ 2 de fɛ. Kalo o kalo a ka ntɛnɛn fila sɔrɔ ka na anw fɛ yan ka na an baro ka na nin kuma in ɲɔgɔnna fɔ an ye nin kuma nɔrɔma ninnu ɲɔgɔnna t'i bɛɛ cɛ bɛɛ da. Zawiya musobaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la, Madame Dunbiya Fatumata Tarawele, ale fɛnɛ bɛ bɔ ka foli kɛ an balakaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala al-mabusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'di salamu lahi alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, an bɛ Ala fo ka Ala barika da ka Ala waleɲuman dɔn. An bɛ an ka ustazi fo. Zawiya musow bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la, an ka musokɔrɔba tɔgɔ la, tanti Mamu Jakite, ale ka folikan don ko ka ustazi bɛɛ lajɛlen fo. An ka ustazi, an b'i fo an ka wele jaabi la. Ustazi ko k'i fo k'i waleɲuman dɔn k'i barika da. Vraiment an wasara ka fara kira ka dafejɛ kan, an b'a fo kosɛbɛ. A nana ziyara de la, mais ustazi y'a bloqué ka nin wagati kɔnɔ, a ma pressé, a ko k'a bɛ ustazi barika ɲini. Dafejɛ ne dɔgɔnin don, an lamɔna ɲɔgɔn kan Segu. A fa ni ne fa saya de y'u fara, mais dafejɛ ye min ye Segu, a bɛ ka mɔgɔba bɛɛ de barika ɲini. Ne yɛrɛ ka musokɔrɔba, a tɛ semaine kɛ n'a ma taa ɲɛ da kan. A ka mawuludu la, a taara dalayilu kayirati d'a ma, ka kuranɛ d'a ma. O la an b'a fo k'a barika da. Ustazi i ye kuma minnu fɔ, vraiment an wasara, an musow wasara su in na kosɛbɛ. An b'aw fo ka waleɲuman dɔn aw ka ɲɛmadaliko ɲuman na ka bɔ faaba kɔnɔna na, Yirimajɔ Kadɔbuguni sigida la, Sheikh Mama Famanta ale ka zawiyaba da la. I ko laada la, an ka seku tɛnɛnsu o tɛnɛnsu tasibila ani dugawudon kɛnɛ bɛ sigi Seyidu Rusuli Muhamadul Mustafa ani a bɔnna sanumanw bɛɛ lajɛlen ye seku fɛ. O ye a ka laada ye ka bɛn février kalo tile 15 ma san 2026. Ala sɔnna, o sigi laseli kɛla Sheikh Kawu Seku Jakite fɛ. An bɔra k'o baaraw de yira aw la sisan. An b'a ɲini Ala fɛ, alikuranɛ sanuman kalanni minnu kɛra ani zikiriw ani dugawu fɛn o fɛn kɛra, Ala k'a kɛ hinɛ ye ka ɲɛsin Seyidu Rusuli ma Muhamadul Mustafa ani a bɔnna sanumanw. K'a ɲini Ala fɛ, Ala ka niyɔrɔ di anw yɛrɛ ma a baraji la. Ala k'a kɛ nin kɛnɛ ninnu bonya an'u barika kama k'an ka jamana bɔ bolo la, ka hɛrɛ jidi jamana in kɔnɔ, ka hɛrɛ jidi jamanaden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye. K'an ka foli ani waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin Sheikh Mama Famanta yɛrɛ ma, a ka wulikajɔ an'a ka cɛsiri la diinɛ dɛmɛli la, Ahlul Baytiw kanu na an'u kanu yirali la. Yarabi, Ala k'a kɛ baraka ye ka tugu a si la. Ala ka hɛrɛ kɛ an n'a ye, Ala k'an n'a wasa, Ala k'an n'a kɔrɔta. Haza wasalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila, f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila, f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila, f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ee tiɲɛ wulila, namara si kolonbaw yo. Tiɲɛ wulila. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, saraka jugu bɔ mori yo. Tiɲɛ wulila.